Nijo. Il a si un binte mana kan fɔlɔ bi bita sɛbɛ bi. Le temps y'an ka kuma quoi. Muso wena. Ne b'a dɔn pere amandi ye. Mais il a si une te dɔwɛrɛ dɛ. Il en femme, il en tɔtɔ fɛnɛ quoi. Parce que ma dunguro ma misɛnnin ko kelen na. Kan ka segin diɲɛ dunguro mana ko la. Tiɲɛ la ne sɛgɛnna quoi. Est-ce qu'il y a un moment pour moi? Donc, je vais faire tout la fia, m'en concentrer, me comme quand. Nous avons soufflé dans le il y a un moment pour moi. Il a signé au dormi. Alors. Genre, mais là, comment tu les filles? Quand on a signé, nous avons mana canadien, colonna. Écoute, tu dis. Quand on a signé, nous avons mana canadien. Est-ce qu'il est à Kenya? On a dit ni na kuni nyoni bilai ne tin nyoni. Non les filles, ni eni ne sigi tolai. Ne ga appartement ko kuma morike. Mais ega muso ko kuma ne ka mbola. E ma décision ta Kenya ma ka ko benya na bo Kenya ma kaba. E mo ka kaba. Asara kuna. E ba sara ne la muna iya yira ki be se ga nyana bu yere o bien kana ni mana ka flyer ko ni nyana kana kala blanto ni na di ton chogola kwa ya me a Aïcha, ça va? Oui, ça va. Yala fama Une genre de mina. Ayake Alan kira koso. Aga furu ko injo. Delli yere de. Aïcha. Nam. Ne genre ga furu ko yi. Fo ile tena dabla. Wan furu intea abekeri. Mira. Iba kalama ha. Ne bi fera min finyana. Et qui blane place là. Nasoro ni ekunye nere ni koyin kunyi soro ikmena ke togodi. So te koyin kadini o. Na niya ne ko ngaka koyin dabla. Ne ka furu de bina sa koyin dafe. Ne bay della sa. Aïcha. Oui. Muna galon tiga junior. Ebe ti jo junior ma. Ko woro borane ko chawara borane ko mune bla ko ke antang ega kuma gambege na kumina junior ko da bla we mane tese ne ta da bla ni be junior ko ina fonka ikon ma kalama buna haramadi na kamana gana fon febe jigi a hakilila ibado ka be barake nuri so te ni ngutene fela ko e kan fo junior nyeno ngamina ke todi abine kono ni ne ni fo obina ke solution ga ko indabla ne ni yere fo ma foi boy ko ina fabiga mi fara ko inga mira ni ma fara ne ka furu bina sare ok ma terum so ke ne ya Nijo e bolo ko ne anya fe na ko ne mo be ga orduru de la genre e ga fodra o na na e ga na na ya e bolo ko ne la sigo de la ne ma anya fe do re ga ma parce que ne muso di yi donc ne kan anya fe na kana no fo kana obida est-ce que ba do ko e muso ni ya chessa ya tigi na bina taka muso flana ta kene ma ba muso la sigi dugo no de folo ka nya fa nyena e mo kew e mata nyena bi yere fola kana na mana kan fa nyena sa ye famgo e ta inte dore rangin ko mani flene ro me net ko si il net la kuma re sama bile il net non je est-ce qu'il va pour moi o ko kana kuma ne fiena suturani horonya ko nala menene bala ete horonya islamé fo kafiri awre kadi yoro problème fo itala na kadi tu na mtana itinto amitana itineke ba sabla ma yera ko kan anya na ban nyonche donc akadi ne tugam na ke ne ben take tintori ibe ne ga appartement ko kuma ambo kuma rike mebe na ta sunguru ba mfuru kana neke ne ni to kuma ke derrière hôtel douan en tant que ne ga appartement manya na bo ati douan
Ini ga suruba ni afuru ibe ta dan kene mari ate dunya wallahi gangster foi te donika jari madana wallahi billahi ibe ka kojugu ke fem hawa teno ini ga gangster re ati nane ite mana fo dabla bombo kuna ele ne furu kana ne furu kana mijo o te appartement mi digi chateau kono ni sonona ne furu kana o ma ne furu kana o o te ne nyasira la yɛrɛ tɛ ka si yan kuma t'i ka sunguruba muso ma donc n'i bɛ min kɛ o kɛ n fa ne filɛ k'a f'i ɲɛna de tan koyi voilà i tulo dayɛlɛ kosɛbɛ i ka lamɛn e tɛ dɛ tɔnɔ sirigi ma musa dara ne ɲɛ tɛ olu ci de la du kɔnɔ mun bɛ se ka ne balo olu jama ba in cɛla mɔgɔ min bɛ se ka ne balo n ka muso filanan ko la est ce que n ka kuma fɛ est ce que n ka kuma faamu yɔrɔ in dili jamalen de don mɔgɔ bɛ kuma ɲɛf'i ɲɛna mɔgɔ b'i lasigi a ka sɛbɛn kan na i bɛn'o kɛ manamanakan fɔ ye mɔgɔ da la ko appartement ne ŋɛnɛmɛ o tɛ appartement o n'i digi château de kɔnɔ ne yɛrɛ sɔrɔ ne ka taa la o bɛɛ bɛ e de ma yen nɔ sa bari o bɛɛ bɛ e de ma yen nɔ o tuma na ci tɛ mɔgɔw la ni e ka nin sungurubamuso furu tɛ yan i b'a sɔrɔ ci tɛ ne la de kɛ ci bɛ ne la walasi ne terimuso ye ka sugu ka dugu jɛ e bɛ sɔn ne ka furu ka san nin cogo la Aisha i hakili latigɛ foyi de tɛna k'i ka furu la wa i ka furu tɛ sa nka ne ni Junior ka furu in tɛ yan o bɛ kɛ de a b'o ye ayi ne bolo sura n yɛrɛ ɲɛ la a mɛnna mira jɛ e ka jugu ta ne mais ne tun t'a dɔn k'i ka jugu fo ka se nin ma dɛ Mariam an sera fɔ ye ne ka jugu ne bɛ na ka na n ka furu sago kuma f'i ɲɛna n ka furu bɛna sa a solution min e bolo e ko k'e tɛ se ka ne dɛmɛ o la ko parce que k'e ka furu de bɛna kɛ yan ne ba n'i ye nin Junior to yen i bɛ cɛ yɛrɛ sɔrɔ min ka ɲi ka tɛmɛ nin kan i t'a kɛ Ala ni kira kosɔn i k'i bila ne place la i ka ko in lajɛ Aisha e ka ko bɛɛ de tiɲɛ ne yɛrɛ de mana miiri e ka nkalontigɛ in na o bɛ ko bɛɛ yɛrɛ de goya ne ye quoi ne ni Junior ka ko in tɛ a bɛ kɛ o hali ka n'i yɛrɛ sɛgɛn mɔgɔ m'e bila ka nkalon tigɛ o pourquoi e bɛ taa nkalon tigɛ Junior ye ko woro bɔra ne kɔ dɛ i k'a digira ne la kojugu mais ni ne tɛ se ka bɔ Junior ko in na sa mais ni ne ye yafa deli e fɛ e t'i yafa a taara k'o dɔn c'est trop tard mun b'a yira ne la k'a fɔ ko e bɛ ka fɔ k'i ka furu minɛ sa mun b'o yira ne la k'o ye tiɲɛ k'a sabu kɛ e ye nkalon tigɛ Junior ye ne kun ma mun b'o yira ne la ko e ka furu sago kuma k'o ye tiɲɛ mɔgɔ yɛrɛ b'a dɔn n'a sɔrɔ e ni Mijo n'a sɔrɔ aw jɛmakan de ye nin ya mira ne ni Mijo yɛrɛ ma deli ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ kɔnɔ yɛrɛ ne n'o bɛna bɛn mun de kan i tɛ ko in layɛ ni ji ɲɛma jɔlen Aisha e y'i jago e donna furu la e bɛ furu la e bɛ n'i jɔ ne ma k'i ka furu kana sa e t'a dɔn ko ne kɛlen don problème de somɔgɔw b'o la e t'a dɔn ne somɔgɔw kɛlen don ka pression de da ne kan furuko la e y'i ja alhamdulillah e furulen don ne min cɛ ma deli ka na hali woro bɔ ne nɔfɛ k'a bɛ ne furu ne y'o furu kelen min sɔrɔ ko m'o kɛ e bɛ na ko ne k'o dabila Aisha bɛɛ b'i ka bɔfa de ɲini koyi i ka furuko o y'i ka problème de wa ne fɛ ni Junior ka furuko o fɛnɛ ne ka problème de bɛɛ n'i ta de don ne taara mira a fɔ nin ye mira taga cogo ye Ala ne ma dabɔ min kama a kɛra o ye koyi Musa ni wele baasi tɛ ne ni aw dɔgɔkɛ ye ɲɔgɔn ye n'o ye Junior ye n ye mankan ci a la kosɛbɛ k'a yira a la k'a fɔ ko an si da tɛ musoko in na n k'a ka d'a ye cogo o cogo a yɛrɛ k'a kɛ ten nka ko laɲini kun kun t'o ye dɛ kuma fɔ kun ye k'a bagabaga togo min na a bɛ ka taa ni ko in ye sira min fɛ a ka se k'a sira falen n y'a dabɔ o de kama. Tɔnɔ n y'i ka kuma faamuya nka e yɛrɛ tun bɛ fɛ ka a ko yɛrɛ kɛ cogo di? Ko in kun ka di ne ye cogo min na
muso filanan in tali tɛ baasi ye nka fo a ka ɲini k'a dɔn muso in ye mɔgɔ min ye a ko ka di ne ye aw kana n'a kɛ kɛlɛ ni mankanw y'a fɛ denmisɛnniya b'a la o yɛrɛ bɛɛ kɔfɛ min ko ka di ne ye kosɛbɛ o de tun ye aw ka fɛɛrɛ kɛ ka wuli ka se ka taa muso in ɲini k'a dɔn muso in ye maa min ye n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ min bɛ se ka furu kana du in kɔnɔna na walima n'a tɛ se ka furu kana n'an y'a dɔn ni maa min don n'a bɛ se ka na a bɛ furu kana baasi t'a la n'a tɛ se ka furu kana fana o kan ka kɛ cogo min na an b'o ko kɛ o cogoya la kɛ. Bon tonton i b'a dɔn i ma dɔgɔyama tɛ ni kɔni tun ye ko in dan ne yɛrɛ kelen ka décision ma ne tun bɛ fɛ muso filanan ko kuma in yɛrɛ a ka dabila quoi a kana n'a kɛ. An kana ko kɛ ten o t'a kɛcogo ye a bɛ ka ɲinɛ min kɔ a ye denmisɛnninw ye kuma dɔw la ni muso murutila ko a tɛ sira ɲuman ta kuma dɔw la i ka na ni muso kura ye o muso kura b'a bila ka sira ɲuman ta o bɛ kɛ kuma caman o n'a ma ɲɛ ko bɛ kɛ tan muso ka se ka ɲini k'a dɔn dɔrɔn ni maa ɲɛnama don a ka na a dɔw la n'a nana ale ka ko kɛcogo fɛ kɔrɔlen in b'a ɲɛ ta o fɛ ale fana bɛ se ka dilan. Bon tonton ok sa i y'a fɔ cogo min na n b'a kɛ ten donc n bɛna a kɛ cogo na sugu bɛɛ la muso in jɔn don a bɛ bɔ min a bɛ sɔn jumɛn ma a tɛ sɔn jumɛn ma n bɛna ɲini k'o bɛɛ dɔn n y'o dɔn a tɔ kan ka kɛ cogo min na an t'a kɛ ten. O y'a kɛcogo ye nka n bɛ min fɔ aw ye ka gɛlɛya o ye a ni junior cɛ ye nin waati in na a t'a hakili bolo dɛ muso ko tɛ ko denni ye surtout n'a bɛ cɛ nin kan ni muso yɛlɛla cɛ nin kan a n'a hakili tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ donc o la aw de ye kɔrɔbalenw ye a mana fili cogo o cogo aw man k'aw t'a fɛ a b'a hakili de kɛ ka baara kɛ i bɛ kuma dara fɛ kosɛbɛ a ka hakili to o yɔrɔ la n'an taala o taacogo la a ka ca ala fɛ an mago bɛ laɲini min na o bɛ sabati. Ok a faamuyara n'i ka kuma bɛɛ mɛn. Donc ne bɛ boli ka taa baarayɔrɔ la. Baasi t'a la ala ka bija ala ka tile hɛrɛ ala ka garizigɛw dayɛlɛ ala ka du in jɔlen to ala ka du in jɔlen to halisa ala ka du in ta fanga di aw ma ala ka du in ta fanga d'aw ma ala k'aw kan bɛn an ba ami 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 an ba. Mugu ni me junior ni a dayɛlɛ b'a dɔn mun b'a kɔnɔ. A kɛra cogo di? Ne sigi fɔlɔ kɛ ni mun de ta junior woro e kɔni b'a dɔn n'i bɛ saraka bɔ kɔni surtout woro i b'o di musokɔrɔbaw de ma. Jɔn n'a fɔ ne bɛ saraka bɔ la. Nin ye miira ka woro de ye n bɛ fɛ ka taa nin miira nin fɛ yen sisan i b'a somɔgɔw lasigi k'a yir'u la ko ne de y'i bila ka na est-ce que i y'a faamu. O ma ne ni jeliba jumɛn kan ka t'o la sisan. N ka cɛ e de b'o tɔ bɛɛ ɲɛɲini i yɛrɛ ye sisan jeliko ni fɛn ne ka da foyi tora ne mago bɛ min na dɔrɔn woro ka se miira nin fɛ yen nɔ a banna i y'a mɛn. Tɔnɔ Siriki tɛ du kɔnɔ wa? Cɛ jo mun de ko gɛlɛyaba nin diya ye tantɔ n'i y'a ye ne sera e ma yan nɔ Tɔnɔ Siriki bɛ yen ne b'a dɔn mais n tɛ fɛ a da de ka don n ka furuko la mun bɛ yen nɔ. E n'a fɔra ko e kɔrɔkɛ bɛ du kɔnɔ Musa bɛ yen Dara bɛ yen e m'a dɔn olu si ma ko ni. Cɛ u da tɛ don n ka furu la bi u da tɛ don a la sini e ko mun ko n'i tɛ taa n'a ye k'o fɔ n ye. Junior tiɲɛ yɛrɛ la teri kɔnɔna la an bɛ don ɲɔgɔn jigi wɔɔrɔ nka nin kelen ni kɔni nin ka gɛlɛn dɛ. Mugu donc ni ne ye faamu e fɛ k'i ban ka taa ne ka woro tɛ yan. Ayi ban tɛ sa mais e yɛrɛ ka n ta k'ale e n'a fɔra ko bɛɛ banna fɛn ma ko n k'o kɛ ayi o ka gɛlɛn dɛ o ka gɛlɛn yɛrɛ de. E tɛ taa n'a ye. Tiɲɛ na n tɛ se ka nin kelen ni k'i ye dɛ an bɛ fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ka fɛn min ye ka nin kɛ n tɛ se e du kɔnɔ mɔgɔ bɛ banna fɛn min na mɔgɔ si tɛ ka sɔn ko min ma ne k'o kɛ. Problème foyi t'a la ne y'a faamu
Ne b'a dɔn a mɛnna n ko un jour ou l'autre e bɛ bɔ ne jigi kɔrɔ n ka fɛn na nɔ o la n wolo aw bɛ se k'i cogo di e dukɔnɔmɔgɔ si ma sɔn ka taa ni fɛn min ye e bɛ n'o di ne ma teliya dɔrɔn de bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ n'i ka furuko ko bɛ yen dukɔnɔmɔgɔ de bɛ jɔ n'o ye e bɛ n'o ta k'o di ne ma ko n'o kɛ tɛ se dɛ tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ se ka nin kelennin kɛ e ma taa ka n'i fa tigɛ wuli junior la k'a fɔ fa tigɛ wuli a bali ne la e ka nin hakili sigi walahi u jo b'i la k'i kana filanan furu i kana filanan furu i bi k'i tulo ja maa si tɛ ko dɛ ne yɛrɛ kun ko ne bɔ de ko pewu n tɛ taa ni nin ye dɛ n tɛ taa ni nin ye. Jɔn bɛ da la. Ne yɛrɛ don Burankɛ. Ko jɔn? Ne yɛrɛ don Mijou. N buramuso baasi tɛ yen kɔni. Baasi bɛ yen dɛ. Ko baasi bɛ yen wa? Baasi belebeleba de bɛ yen nɔ. A fɔ safuru la mun dun kɛra? Jean bɛ Ala minɛ ka taa ka muso filanan k'o ɲɛnabɔ kɛnɛma. A ma fɛn fɔ ne ɲɛna. Est-ce que ko kan ka kɛ ten? N nana n ye kanga bɛn maa ye. Maa ko ne ma k'an ka ɲɛnabɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'ale da t'an ka fosi la. Mais e kɔni b'a dɔn ni mɔgɔ si ma kuma nin ko in na walahi n bɛ kali n bɛ ko kɛ n bin kɔnɔ yan mɔgɔ si ma se. A fɔ safuru la n buramuso kana sɔn o ma dɛ kana sɔn o ma fiyewu. Ne hakili la e taamana ka na ne fɛ yan o ye k'a ko dilan de n'i ye da la e t'a dilan ne nɔfɛ wa e mana n'a dilan ni yɔrɔ la e kan k'a ko to ne bolo de ne k'a dilan ni hakilisigi ye kana sɔn o ma dɛ muso man kan ka dusu bila hakili ɲɛ ka taa ko dɔ kɛ ka tila ka nimisa o kɔfɛ i ye n faamu wa a kɔni ka di ne ye i ka to ne kɔ an ka ko in dilan ni hakili ye o de ɲɔgɔn tɛ. Mais Buwa Sidiki yo ne fɛnɛ bɛ ne ɲininka o. Ala y'a fɔ de ni muso b'i bolo du kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka filanan ta ka fara a kan i b'a ɲɛfɔ a ɲɛna de fɔlɔ o de ye sariya kɛcogo ye mais ale bɛ se ka taa ɲɛnabɔ kɛnɛma cogo di ka ne to du kɔnɔ mais o tɛ tigɛ n'a ye yan dɔwɛrɛ tɛ o a balimaw de y'a su ka kɛ nin ko in kan. N buramuso ne ye ka ko faamu e ka dimi kun ye de muso filanan ta ko tɛ baasi ye fɛ dɛ nka e ka dimi kun ye de a ma kɛ bonya ye ka ɲɛsin ma o tɛ wa ne y'i faamu o ko to ne bolo o ko kan ka dilan cogo min na ni Ala sɔnna a ma an b'a dilan ten ka sɔrɔ baasi foyi ma bɔ a la i ye n faamu. O t'a bannen ye koyi Jean de ye layidu de ta ne ye a ma layidu in bɔ a sira fɛ a bɛ fɛ ka taa muso filanan ta ka na fara ne kan tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se ka sɔn o de ma quoi n tɛ se ka sɔn o ma fiyewu walayi. N buramuso ne y'i faamu sa ne ye ka kuma in bɛɛ lajɛlen faamu ne muso kan ka sabali dɛ walahi muso kan ka sabali muso tɔgɔ de ye muɲu ni sabali ye e ka sabali i ka ko in to an k'a bila hakili kɔnɔna na ni Ala sɔnna a ma i ka laɲini ye min ye dɛ o bɛ sabati ko in na e kɔni k'i mada dɔrɔn i ka to ne kɔ e ma n'a fɔ ne ye ka ban o tɛ bonya ye wa n'a ma ɲɛ i ye bonya da ne kan ka kuma in fɔ ne e ka sɔn i ka sabali i k'i mada ni min fana bɔra a la e fana bɛ n'o ye i ye n faamu. Baasi tɛ n bɛ to i ka kumakan kɔ n'i ka kuma bɛɛ lajɛlen faamu nka b'a la dɛ n bɛ tile filanin na dɔrɔn ni sigi k'o lajɛ walayi ni jour ma changer ne yɛrɛ b'a dɔn ne kan ka min kɛ. N'i faamu han. Bitin ka ko kɔni wallahi ni den kɔni ko k'a bɛ muso ta kɔni se min b'i ye wallahi duwawu kɛ to ka duwawu don si ka se ka duwawu don Ala k'a bɛn furumuso ɲuman n'o tɛ n'a taara dɔ ta ka n'a bila i da la maa da bɛ kuma na i da bɛ kuma na maa da tɛ kuma na i da bɛ kuma na n'i yɛrɛ ye hɛrɛ Ala ka nin ko in kun cɛ cogo ɲuman na. Ni sawara in bila yɔrɔ jumɛn ne la yan ne? Ko
Kodim. Ne mako b'e la o. Boss ire nuna ka ci terima la du wono kana. E ko ci in to i fɔlɔ dɛ. Ne ko min bɛ du kɔnɔna na e t'a ko kalama dɛ. Mun bɛ du kɔnɔ yan tuguni? Min bɛ e t'o kalama. Ayi. Ko Dara muso de y'a ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ka taa ala taa fan kelen ma dɔn. Ne ka mun b'o la sisan? Ko ka mun b'o la wa? I denkɛ muso ka a ka minɛnw cɛ ka taa maa t'a taa fan dɔn o kuma fɔlen k'e ka mun b'o la? I fana kana sɔn o ma sa. Bosi e bɛ fɛ ka mun kelen de fɔ ninnu ka nin ko in na dɛ. Dara muso bɛ yan o, a muso tɛ yan o, a nafa jumɛn de bɛ ne kan? N bɛ min f'i ye ninnu ka ko tɛ se ka taa ka anw to fiyewu. E dun kɛn bɛ k'i ɲɛ ci ko in bɛɛ kan tuma bɛɛ ni kuma min fɔlen ye dɔwɛrɛ tɛ sɔrɔ e da k'u ka ko b'u yɛrɛ ye min ka d'u ye ko k'a kɛ ko in dun mana munumunu cogo o cogo anw de ye masaw ye. O tuma o ninnu ye denw de ya depuis ninnu fitininini ne k'u fitinin ne k'u ka ko ɲɛnabɔ u selen hakɛ la k'u ka ko ɲɛnabɔ mais u kɛlen ka muso fɛnɛ ta ka tila k'u ka ko ɲɛnabɔ Buwasiriki ne t'a ɲa ninnu de kana ka ne ka ko ɲɛnabɔ ni ko bɛ ne da la bi ne kana ka ninnu de lasigi ninnu ka ne ka ko ɲɛnabɔ mais halisa ne de bɛ ka ninnu ka ko ɲɛnabɔ n t'a ɲa walayi. Ayi o yɔrɔ la e bɛ ɲini ka fili dɔɔnin e bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko den kɔrɔ o kɔrɔ a tɛ bɔ denya la masaw bolo wa den mana kɔrɔ cogo o cogo i tɛ bɔ masaw ka denya la dɛ f'i k'o de dɔn wa ni anw ma fara ninnu kan k'o ka ko o ko ɲɛnabɔ a tɛ ɲɛnabɔ n'a dun kɛla ko o ko ye n'a bɛ jɔ mɔgɔ o mɔgɔ kan an de bɛ kɛ mɔgɔ ye min b'a ko ta dɛ. A tɛ jɔ an kan sa diɲɛ fɛ ka bɛ jɔ an kan o ma denmisɛnnin de don wa ninnu ye den de ya ninnu bɛ mun kalama kɛ Buwasiri fɛn e t'a kalama kuma tɛ ne yɛrɛ ma problème min bɛ ne da la bi o bɛ ne bɔ ne tɛ n'a fɔ ko n bɛ na ninnu fɛnɛ ka problème ta ka fara n ta kan dɛ n tɛ s'a kɔrɔ walayi n tɛ s'a kɔrɔ n b'a ɲini ka n yɛrɛ ta de ɲɛnabɔ walayi n tɛ s'a kɔrɔ. Ne b'e deli halisa e bɛ ka miiri kɔrɔlen min de la o i b'olu de bila walayi denmisɛnnin ni maakɔrɔba tɛ kelen ye denmisɛnnin ni maakɔrɔba tɛ kelen dɛ walayi n'an ye ninnu tu u yɛrɛ ma an ka laɲini tɛ min ye o de bɛ kɛ dɛ o ɲɛ ye min ye ninnu ka ko dɛ an bɛ jɛn de ka denmisɛnnin ninnu ka ko ta ɲɔgɔn fɛ k'a dilan i denkɛ muso ta la ne hakili la n'o fɔli ye an bɛ jɛn ka hakilinaw de fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka muso yɔrɔ dɔn ni ko kan ka kɛ cogo min na a ka kɛ ten. Mais Buwasiriki o e yɛrɛ de e n'olu de kana k'o ɲɛɲini k'o kɛ o tɛ muso ka baara ye o. Ne mugu ba de b'i la walayi. O ma se ka foli kɛ. San tile sigilan ta. Nene ni e tɛ san ne mugu bɛɛ de satɔla filɛ nin ye. Cogo di? Nin de ka lajɛ. Ne bɔra mugu fɛ yen san mugu ye mun fɔ ne ma e tɛ se ka da la. Ni jumɛn woro? Nene woro kɛ. Ne bɛna mun de ko la sisan? Ka taa n'a ye Mira nin fɛ yen. Ko ka taa n'a ye jiyɔrɔ jumɛn na? Nene e fana ka nafi bɛna ne ka woro lasegin sa. Jiyɔrɔ sigi kunkolo ka kɛnɛ. Depuis Ala k'e da e delila ka muso tatɔ ye ni woro ya? Nene ne ma deli k'o ye fɔlɔ ne ma deli ka muso ye ka taa ni woro ye nka ne bɛ fɛ ka fɔlɔ e de la nin Mira ko in na. I ma ɲɛna o tiɲɛ don n bɛ k'i dɛmɛ i ka musoko la mais min ye ne ka woro minɛ ka taga n'a ye n tɛ se k'o kɛ dɛ. Nene o kuma o ne bɛ ɲininka o cɛ banna ka se o bɛɛ ma fo ka se ne ma. Ko mɔgɔ si tɛ ka sɔn ka don n jigi kɔrɔ e yɛrɛ b'a dɔn du kɔnɔna pɔsɔn bɛ cogo min na mugu fana n jigi kelen kun ye o min fana ye ko ka taa ni n ka woro ye Ala ka nin tulo don u ka kumaw la. Awɔ ni mugu ma sɔn i bɛ solution de ɲini ka cɛ de ɲini i bɛ cɛ dɔ de ɲini o de bɛ taa ni woro ye ne tɛ taga ni woro ye dɛ. N'i ko ko balimamuso finiw min jɔ ni o ye hali n'i ko ko kɔɲɔ musakaw ne bɛ se ka n jɔ ni olu dɔ ye mais min de ye ko ne de ka woro minɛ ka taa n'a ye junior n tɛ se k'o kɛ dɛ. Muso daginɛ ko jumɛn y'o ye dɛ? Muso daginɛ ko t'o ye o. Somɔgɔw. Nɛnɛ. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Baasi t'i la kɔni. Baasi tɛ yen. Alhamdulilah. E dun yɛrɛ in bɛ cogo di tantɔ? N nana o fila yɛrɛ sɔrɔ o de ɲɛna.
mamume junior ka ko de do junior ata to ne ka tanga dugu kono taga la den nana hali ma den da kono kuma lamɛ fɔlɔ ha ne nana ni kuma min e bɛ kuma dɔ wa min presiri ni ka taa dugu kono de o a ma fɔ junior de ya i dilla a lamɛ fɔlɔ min b'a bolo n'i y'o lamɛ n'i kan ka taa yɔrɔ min na i bɛ taa yen bɔ sirigi dɛ ma yɛrɛ ne tɛ ka foyi de faamu ma ka ko la quoi e tɛ fɛ k'i da yɛrɛ de don an ka ko yɛrɛ de la mun kelen pe de la sabula a y'a yira ne la k'a fɔ k'a bɛ se ka ko fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ ka sɔrɔ ne tɛ n bɛna min f'i ye aw tɛ min yɛrɛ kalama kɛ junior n'a ka woro bɛ ka yala kare kɔnɔ de subhanallah ko jumɛn junior n'a ka woro bɛ ka yala kare kɔnɔ de nɛnɛ i t'i ka hakili sigi est ce que i tulo b'i yɛrɛ kulo i kumakan na kɔni junior n'a ka woro ka yala kare kɔnɔ o ma fa de bɛ dɔgɔnin na ou bien a kunkolo de tiɲɛna a dan tɛ ka taa woro yɛrɛ di ne yɛrɛ ma ko ne ka taa ni woro ye kɔɲɔmuso bara ko ni junior fa tɛ ka junior labɔ muso ka junior ka hakili wuli de fa tɛ ka don a la dɛ wallahi fa tɛ ka don a la ne bɛ ka min fɔ e ye ne bɛ ka i ban o ma dɛ o de bɛ ka na ni nin k'a d'a kan n'an y'an da bɔ a la k'a yira ko an ka sira tɛ a bɛ se k'a ka ko dilan sira min fɛ a bɛ taa n'a ye kɛ o de do kɛ n'o tɛ junior k'a ka woro ta ka yala n'a yɛrɛ ye k'a bɛ t'o di ko k'a ka furu dilan o kan ka kɛ wa ka yala n'a ka woro ye bɔlɔn kɔnɔ ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn n'aw bɛ ko o ko kɛ a y'o kɛ dɛ a ye junior wele a k'a lasigi a ka hakili kumaw fɔ a ɲɛna n'a y'a ta ni kɛlɛ dusu ye ma surtout e yɛrɛ n'i y'a ta ni dusu ye walahi i b'a bɛɛ tiɲɛ i b'a bɛɛ tiɲɛ dɛ parce que hali i tɛ fɛ i kunkanko kuma ka taa fɔ mɔgɔ minnu ɲɛna n'ala ma jɔ kɛ junior bɛ taa n'a ka woro ye dɛ o don ne yɛrɛ dabali banna nin ko in na junior ka musoko sera ka juguya ka taa so ma junior ɲɔgɔnna mɛlɛkɛni fitinin ka taa se fo ka yɛlɛ ni woro ye a fɛ kare kɔnɔ mais n'a m'o kɛ o a bɛ jumɛn kɛ maa minnu da kan ka don kuma na n'olu k'o t'o da don kuma na diyagoya don a bɛ bɔ n'a yɛrɛ a ka ko bɛ se ka dilan cogo min na a k'a dilan kɛ o dun bɛ na ni tiɲɛni de o kɔni foyi t'o kɔfɛ ni tiɲɛni tɛ e ni ne de kan ka nin ko in bɛɛ dilan n'i y'a ye junior panna anw kunna dɛ e bɛ ka murutili min kɛ k'i da tɛ don denmisɛnninw ka kuma na o de bɛ na n'o ye o sisan kɛ ne ye aw faamu nɛnɛ wallahi ne e n'i fa faamu koyi sisan i b'a dɔn a bɛ mun kɛ yan n'i y'a ye o donna worokɛ bɔra yan n ye worokɛ musalaka n sɔnna a bɛ ta n y'o musalaka de dɛ sisan e nɛnɛ ani buwa siriki ani musa ani dara ni junior a bɛ ala de minɛ sisan a bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa ko in dilan worokɛ fɛ yen a bolo ko n'a ye nin bɛɛ fɔ ko ne bɛna fɔ ko n da de b'a la hali ne y'o yɛrɛ faga n da t'a la n da t'a la bi n da t'a la sini n'a y'a ja a n'a ka woro ka yala n'a y'a ja n'a ka woro ka sigi a ye taa wata worokɛ fɛ a bɛ taa ɲɛnabɔ n ka foyi de t'a la i kulo b'a la n'a bɔra n'a yɛrɛ o y'a kungo de buwa siriki ne tɛna sɔn n ka masa mɔgɔ t'i ban i ɲɛ koli ma k'i ɲɛ cilen don koyi adamaden kana n'i ban i ɲɛ koli ma ko k'a d'a kan ko ɲɛ in cilen don e ma n'i ban bi ko in mana munumunu cogo o cogo a bɛna se e de ma yan sabula ba fila tɛ den in na e kɔ koyi ba fila t'a la e kɔ dɛ wa ni ko in tɔgɔ tiɲɛ ko k'a bɛ wuli e b'a tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ diyagoya siga foyi t'o la kuma fɛn fɛn mana bɔ nin na dɛ walahi e b'a sɔrɔ o ɲɛ ye min ye dusu min bɛ e la a ka kɛ dilanni dusu ye a kana na kɛ tiɲɛni dusu ye o bɛ kɛ cogo min na dɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan de ka nin ko in ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na ka denmisɛnnin ninnu ka ko dilan n'a ma kɛ tan a ma nɔgɔn. buwa siriki dɛ ne bɛ taa n ka dugu kɔnɔ taga la a y'a mɛn kɛ ne t'aw ta ye. i k'i hakili jagabɔ n'i nana an ka nin kuma kɛ a ba ka hakilina kɔni ne yɛrɛ kɔni tɛ ka foyi faamuya a la. ne yɛrɛ dabali bɛɛ de banna ne dabali banna ma la pewu. nka wagati ko de don ni ala sɔnna a ma n'a bɛ kuma an bɛ ko ninnu ɲɛ yira ɲɔgɔn na ni ala sɔnna a bɛ dilan fana. baasi tɛ ne nana o de tun ye ne na. o n'i nana nin yɛrɛ fɔ n ye a diyara n ye kosɛbɛ. k'an bɛn o la. awɔ. nɛnɛ o e yɛrɛ dabali banya de b'a ne ni yan e de ko kɔɲɔminɛnko ni fɛn minnu fɔ tan tɔ o bɛ se ka san cogo di ka sɔrɔ woro yɛrɛ dɛsɛlen don ka taga. kabako tɛ woro in tagali ko dɛ o de bɛ ka finɛ k'i ka taa cɛ de ɲini ka taga ni o de ka taa ni woro ye. ne bɛ cɛ bɔ. a ɲini kɛ. nɛnɛ m'o bɔ musa nɛnɛ ni ne ko ye cɛ sɔrɔ ne tun tɛ se ma. nin ye kabako dɛ e kuma a fɔra yen nɔ ko dugu falen muso dɔrɔn de la ni dɔ ma sɔn i tɛ taa dɔ wɛrɛ ɲini. i bɛ ka mugu min fɔ ni mugu ma sɔn mun ne tɛ se ka taa mɔgɔ wɛrɛ ɲini i tɛ jeli dɔ ɲini ka taga n'a ye. nɛnɛ ne tɛ fɛ ka jeli yɛrɛ da dɔn nin ko in na nka ne ye faamu e fana tɛ fɛ ka fara ninnu kan yan ne b'a dɔn ko nɛgɛnɛgɛni bɛ se la o. e tɛ fɛ ka jeliw da don nin kuma na est ce que e ka kɛnɛ junior.
Iti donga kele fe ni jilda mo biga fena nyat iga fonte nyana boya ne ikulo bola ino ko mi fo kite fe ka jilda biga kumala jega ko yere keto te olaw o me munawo etisi etisi ka jildo wuli kan shoro bulu o ga tagana gi balma ke biga fendu nimine jor nimine kana to ngam bla wara golu lare ne famsa ne baro abdella to mun nan ngi misela fini hakin musu batani woro ay madang ata kani woro idi ikana che ni ngata ga woro Nene nam ne botolem wala ne bora sori ample abanti si kabosoa kona kadi amandi ko sabere atono jor ga ko be kan sengi jor be ga ne do problème yere la kon ta ga do problème ngare abi ga essayer kan do lu lawo wotma jinere ngati ete jor ga muso fana ko kalama aw makala ibaro kam la muso konta mbo kalama o do jor de borane finya nore kana ni wure ko dine ma ko ne ga to di yinno ale muso la kawma jinere ka woro ta kana di ema ko ka tanu ya branana wallahi o diki est-ce que fate ka do junior la depuis k'ale bila yan a dela ka mɛn walima a dela k'a ye ko muso taara ni mɔgɔ muso ka woro ye wa ne yɛrɛ bɛ ka n yɛrɛ ɲininka o ko de la nka e ka réaction kɛla jumɛn o ko la ne ka réaction kɛra jumɛn ne b'o to yen nɔ a ko ne b'o woro to n bolo tɔnɔ ne y'a essayer ko n b'o de expliquer a ye dɛ n ko m'a nɛgɛ nɛgɛ cogo sugu bɛɛ la pour que a ka se ka woro in ta ka taa di cɛlamɔgɔ dɔ ma o ka taa ni woro ye jiyɔrɔ y'o kɛ ne bolo jahanama de ko ale yɛrɛ bolo ale ni ne jale jugu fɔlɔ de ye dara y'i ban ka taa n'ale ka woro ye musa y'i ban ka taa n'ale ka woro k'ale ale terikɛ ale taara woro ɲɛsin ma k'o fɛnɛ y'i ban donc k'ale jigin ne min ye ko ne bɛna nin kuma ninnu fɔ ale ma i fɛnɛ y'a ɲɛfɔ a ɲɛna n ko tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se ka taga ni woro ye dɛ ni min ye ko ka kɔɲɔ musaka ko n k'o kɛ n bɛ se ka o kɛ mais min ye k'a fɔ de ko ne ka woro de minɛ ko ka taga n'a ye ne ko ne tɛ se k'o kɛ n ye woro min d'a ma dɛ junior dimina ne kɔrɔ de ka fan bɛɛ kɛ mankan ka wuli ka taga i bɔra ka min kɛ i ye ko ɲumanba de kɛ nin ye wa balimaya fana ye nin de fɔ halisa an bɛ dugawu kɛ ala k'aw ka balimaya sinsin ɲina an ka tɔnɔ ko wɛrɛ bɛ ka ne kamana gan dɛ o ye jumɛn ye Jazo ni Asetu mɛnɛ ni mɛ mɛ ka bɔ n da la ne ma fɔ ko n tɛ fɛ ka Jazo ka kuma mɛn wa Jazo ka fɛn finma a n'a ka ko jɛlen n mako t'a si de la kana Jazo ka kuma yɛrɛ fɔ n ye e bɛ ka ko in ta ni dusu ye koyi o taara ka dan kɛ i dun ka Jazo ka kuma i k'a lamɛn dɛ i k'a lamɛn a ja fɛnɛ na e de bolo sa ko Jazo bɛ Asetu nɔfɛ bilen ne na min fɛ Jazo tɛ Asetu kɔ bilen dɛ Asetu de bɛ Jazo nɔfɛ sisan donc i bɛ fɛɛrɛ min kɛ i b'a ɲini de sisan ka Asetu lasigi hakilimaya la ka hakilimaya kumaw fɔ an ɲɛna a tɛ kɛ ni kɛlɛ ye bilen dɛ o taara ka dan kɛ parce que e ka ko bɛɛ ye dusu de ni kuma fɔra i ɲɛna dɔrɔn i bɛ wuli k'a kɛ ni dimi ninnu ye o taara ka dan kɛ Asetu lasigi hakilimaya kumaw de fɔ an ɲɛna dɛ min ye k'a fɔ k'i bɛna kɛlɛ Jazo ko la bilen n'i ma sabali walayi don dɔ i bɛna sɔrɔ Asetu y'a ka minɛnw cɛ ka yɛlɛma Jazo fɛ yen i jɔ dɛ Asetu bɔra ka min fɔ ne ye ko ale tɛ Jazo nɔfɛ ko Jazo de b'ale nɔfɛ o kuma tɛ tiɲɛ wa ne m'o f'i ɲɛna dɛ an filɛ heure minnu kɔni na Jazo tɛ Asetu nɔfɛ bilen dɛ parce que Jazo kanu min bɛ Asetu dusukun na sisan ne yɛrɛ de ɲɛ b'a la ko in tɛ taa ni dusu ye bilen dɛ a wele i k'a lasigi i ka kuma a fɛ dusu tɛ bilen dɛ nɛnɛ n'i ka kuma faamuya n bɛna Asetu lasigi ka kuma a fɛ n'a hakilina ye min ye an bɛna baara kɛ n'o ye san kɔni a ye ɲɔgɔn ye ne bɛna so kɔnɔ n kɔnɔ fɔlɔ n bɛ taa dugu kɔnɔ o la n bɛ taa ci dɔ la ka na sisan problème t'a la ala ka segin amina arabi ma chérie il est temps que an ka furuko in sigi sen kan donc ne b'a fɛ k'i hakilinata de dɔn ko in pour que ne yɛrɛ ka se ka n ka démarche daminɛ yɔrɔ Jazo furu ka di ne c'est vrai nka
t'a fait ka don furu la kɔfɛ n bɛ tila ka nimisa furu min na quoi. Ah, c'est tout. Je te comprends très bien. Yɔrɔ ɲɛnamaya la danaya o de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ. C'est vrai. I ka da ne la o de ka di ne ye. C'est vrai ko camanw tɛmɛna mais olu yɛrɛ tun tɛ ne sennanko ye mais bi alhamdulilayi n sera ka n yɛrɛ ressaisir ko minnu tɛmɛna a y'a sɔrɔ ne tun t'i dɔn o de la an sera yɔrɔ min na bi n'a sɔrɔ ne tun t'i dɔn an tun tɛ se donc n bɛ fɛ i ka da ne la dɔn. Nya ka di n ye i ka to n ka miiri dɔɔni kɔfɛ n bɛ jaabi d'i ma. Petit, Jordan. Tunggu nggak tahu, terima kamu gue bilang. Ese fate la Fame Jona. Ha? E no wana blawroni ko ne ga tugo ego ko tirime no ko tirime go ama go be no ne la. Na be tirime sebema taga fa ko ne go agana. Blakuru. Ere go du. Tugu nga taba terima kamu gue bilang. Ah, petit. Donne moi petit. Ne. Atala blawra kunta ba wonenga o mo go fla. Edogo, est-ce qu'il y a un femme? Ele sumala ba yiwa. Abe foni ma go sumala ba. Ya satere ko na bebe ne do. Oh, on a blawro bina jo no woni ma go petit. Ke blawro bi pate blawro, de blawro. Ok, c'est pas un problème. Mais ne kɔni bolo n'a ma ɲɛ k'i b'i miiri a kana na tanba ta sabula warasogo kalama y'a diya ok ni ko ten problème t'a la o bɛ diya n ye kosɛbɛ i b'a dɔn n jɔrɔlen don yɔrɔnin dɔ la min y'i kɔrɔkɛ ka kote Abdoulaye. Est-ce que dalen don a la ko in bɛna nɔgɔya Abdoulaye? Ouais, c'est vrai. I b'a dɔn i hakili mɔgɔninfin mana kɛ ni hakili tɛ min na wagati dɔ la n'a nana cu i kan o tɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ i bolo la. O ye tiɲɛ. Nka n m'a dɔn ale tɛna taa ne ka cɛlasigi ne de bɛna taa n ka cɛlasigi kɛ nɔ la ale ta man gɛlɛn ne de b'o min miiri ni n ye miiri n bɛ jaabi d'i ma. O diyara n ye yɔrɔ Asetu i hakili ka bon trop n'Ala sɔnna a ma an bɛ dugawu kɛ n'an ka hɛrɛ b'a la Ala k'a latigɛ i y'a fɔ cogo min na kana ma tan ta ni jaabi yɛrɛ. Non, n'Ala sɔnna a ma i ka taa n'a ye. I ka di ne ye tellement. Ok. N bɛ fɛ k'o de f'i ɲɛna. Diyara n ye. N bɛ t'i bila wa ou bien? Abdoulaye tɛna kuma. Non, n b'i bila wa carré kɔnɔ dɔrɔn. Ok, il n'y a pas de souci. Ok.